aw ka ko Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ ka bɔ k'o yafa kelen de deli aw bɛna arranger cogo di aw tɛna foyi fɔ Muhamadu ko an ka yafa ɲɔgɔn ma bon donc ni y'a mɛn i bɛ yafa mɔgɔ ma an ka yafa de deli o tɛ tiɲɛ ye Ala kira ko an ka yafa mais Ala kira ko est-ce que i bɛ se ka yafa mɔgɔ ma mɔgɔ ma yafa deli Ala kira ko jotigi yafa ma o de bɛ deli donc ni jo bɛ anw bolo n'aw nana delili kɛ yafa ka deli 10 t'a la 20 t'a la 100 t'a la aw y'a kɛ cogo cogo n'i taara Muhamadu ka sira kan Asimi ye mun kɛ silamɛya de kɛra n'i taara Jésus ka sira kan Asimi ye mun kɛ chrétienya de kɛra n'i taara Burahima ka sira kan Asimi ye mun fɔ Jésus de fɔra n'i taara 10 commandements Nabila Musa ka bolo k'a tɛ tɛmɛ nin kan parce que an ye hɔrɔnya da sugu bɛɛ Asimi y'a tu la n'aw ka mɔgɔw minɛ aw ko n ta ye nkalon ye a y'a sɔrɔ n ta ye tiɲɛ ye donc an ye balimama ye furu b'an cɛ a ye yafa deli a tɛ tɛmɛ o kan n'aw ye yafa deli n'a banna diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ sɔrɔ ka na delili kɛ yafa est-ce que Asimi banna yafa de ma Asimi ne ko ko bon ok problème t'a la minnu ye ne ka jamana ci olu bɛ e fɛ ne ko k'o di ne ma e y'i ban olu dun u m'e ka jamana ci u ma taa ni marifa ye e ka dugu la u ma taa ni foyi ye e ni ne ye balima ye an ye sinjima ye donc dɔw ye faso wari suɲɛ ka boli ka taa e ka so k'i k'olu di ka na e k'olu tɛ di donc sa olu dun ye ne ka faso de ci e dun ko k'an bɛɛ ye kelen normalement e kun b'olu di i y'a faamuya wa ka da mun de kan n ye papier bɔ mandat d'arrêt international o b'olu kan i b'o kalama i taara olu fɛ yen olu taara i fɛ yen i ma sɔn k'olu di ça c'est un depuis yen fɔlɔ i tɛ balima ɲuman ye i tɛ hɔrɔn ye parce que du fitinin ni duba kɔnɔ musomanin n'a bɔra su fɛ ka taa kɛ yaala ye a bɛ siran fa ɲɛ a bɛ boli ka taa du fitinin na u bɛ n'a bila k'a kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ i y'a faamuya wa duba kɔnɔ ni denkɛ ye ko bɛ ko la ka faso wari suɲɛ ko bɛ ko la ka faso bulonda la ko bin ka boli ka taa du fitinin na duba mɔgɔw bɛ ci bila du fitinin mɔgɔw b'a bila ka na a bɛ n'a bolo d'a kɔ a bɛ yafa deli a fa n'a ba fɛ mais ni du fitinin mɔgɔw ko k'a tɛ yafa deli du fitinin mɔgɔw ko k'olu t'a di ka na ci bila u mana n'a y'u yɛrɛ ma ci bilala k'u k'a di ka na u ko k'u t'a di alhamdulilayi duba mɔgɔw y'u sigi o kan ten mais o du fitinin mɔgɔw olu ye zonw bila k'u kana suɲɛni kɛ duba kɔnɔ o zonw minɛna k'olu don kaso la a dɔnna k'u bɔra du fitinin na ko du fitinin denw don donc sisan nɔ du fitinin mɔgɔw ko ok an ta n'u ta tɛ kelen parce que ni dɔ ma dɔ dɔn dɔ k'o dɔn maintenant u kana yafa deli denmisɛnnin minnu minɛlen b'u bolo an ni badenw n'u bɔra du fitinin de la du fitinin mɔgɔw bɔra duba de la mais ni du fitinin mɔgɔw ko k'olu tɛna yafa deli ka tila ka jeliw bila ka na k'olu tɛna yafa deli ka funɛw bila ka na k'olu tɛna yafa deli ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bila ka na ko diinɛ ɲɛmɔgɔw kana yafa deli donc diinɛ ɲɛmɔgɔw ka yafa deli ani du fitinin dutigi ka yafa deli jumɛn de b'u cɛ mun na parce que a fɔra ka yafa deli bɛɛ ka bɔ a kalama donc Alassane préféré ale tɛ yafa deli public ale tɛ yafa deli publiquement ale tɛ excuse publique kɛ mais ale bɛ yafa deli dogodogonin deli la pourquoi a tɛ yafa deli publiquement parce que n'ale yafa deli publiquement a bɛ dɔn ko Asimu ninnu de tun ta ye tiɲɛ ye n'ale yafa deli publiquement a bɛ dɔn k'ale de mercenaires bila ka na n'ale yafa deli publiquement o maloya b'ale la donc ka bɔ ka yafa deli walasa Asimu ka sankɔrɔta sɔrɔ o tuma aw b'anw kɛ dangaden anw fana ka sɔn yafa ma pour que ale ka nkalon ka kɛ tiɲɛ ye anw kan n'a ye yafa deli anw ka tiɲɛ bɛ yira diɲɛ bɛɛ la donc ni u bɔra ka excuse publique kɛ anw ka yafa bɛ yira diɲɛ bɛɛ la mais n'u y'u ban excuse publique ma n'anw sɔnna excuse ma dugu ma anw de bɛ kɛ nkalontigɛla ni kalabanci ye donc bɛɛ b'i ka jamana defa bɛɛ b'i ka ɲɛmɔgɔ defa bɛɛ jan b'i dalakan na bɛɛ bɛ fɛ i ka se sɔrɔ bɛɛ bɛ fɛ tiɲɛ ka y'i bolo anw tɛ dangaden diinɛ ɲɛmɔgɔ ko to la bilahi talahi voilà Aïdara a b'a fɔ yani Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmɔgɔw nana ɲɛna mais yan'u kana pourquoi n'u ko Alassane wele silamɛya la k'a fɔ a fɔ ko dɔ ka bɔ ka yafa deli yafa bɔra yafa la wa delicogo bɔra delicogo la wa i ka yafa ma aw bɛn'o de fɔ quoi an ka yafa u ma yafa tɛ yafa kɛlen n'u ma u ka président de bannen don ka yafa u ma Mali Asimu yafara 49 prisonniers ma Alassane c'est Alassane qui veut pas lui pardonner parce que Alassane de sortir de demander un excuse public rien quoi est plus facile que ça n'a bano ma n'a sɔnna an ye dangaden diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu nana yɛrɛ n'a y'a kuma caya an bɛ forçadi bila ka t'u bila u bɛ taa fara ninnu kan bilahi talahi diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu n'aw ma fara an b'u bila an b'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ fara ninnu kan mais Côte d'Ivoire diinɛ ɲɛmɔgɔ ye mun kɛ u y'o yɔrɔnya kɛ mais ne tun bɛ fɛ u tun ka Alassane sigi o yanni Alassane k'olu passé bɔ ka na o est-ce que un discours de 2 minutes k'a fɔ excuse publique o de ka nɔgɔ aw ye ninnu bilali ka na
yani Alassane ka nunu bila kana yani nunu yɛrɛ ka wuli kana mɔgɔ joli minɛlen no Côte d'Ivoire Alassane ye mɔgɔ joli do kaso la o kuma na donc ça no 49 soldats olu ne b'aw ɲininka Bagbo taara ka taa 10 ans kɛ prison na Alassane nɔfɛ Bagbo innocentera aw ye mun fɔ Alassane est ce que aw farala ɲɔgɔn kan ka taa fɔ Alassane ni Bagbo innocentera Ala ka sariya la diinɛ la i kan ka bɔ fanga la ka fanga d'a ma aw ma kɛ o donc Guillaume Soro a fɔra ko kana na Guillaume Soro est ce que aw taara fɔ Alassane ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Alassane jamana in bɛ cogo min na an ka yafa ɲɔgɔn ma e ka to yen Guillaume Soro ninnu ka don yafa Bagbo ninnu minnu bɛ kaso la e k'olu bila est ce que aw diinɛ ɲɛmɔgɔw sera k'o kɛ donc aw diinɛ ɲɛmɔgɔw nin tɛ silamɛya ye koyi parce que silamɛya bɛ daminɛ i yɛrɛ senkɔrɔ de i b'i yɛrɛ senkɔrɔla de fura yanni i ka taa wali senkɔrɔla fura i bɛ wuli fɔlɔ i yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw olu minnu minɛlen don aw b'olu de ka libération ɲini Alassane fɛ yanni aw ka na Mali ye minnu minɛ o kɛ Guillaume Soro ninnu ka segin ko aw tun b'o de fɔ o de y'aw ka silamɛya ye i y'a faamu silamɛya tɛ dɔrɔn jama bɛ mun ye o i y'a faamu donc ne Bala bɛ mun fɔ o cɛ de aw yɛrɛ aw diinɛ ɲɛmɔgɔ ne ko aw bɛna yafa deli mun de la sɔrɔdasi minɛlenw u minɛ kun don u minɛna kun jumɛn na Alassane y'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛna ko Nations Unies mana mun fɔ k'o don Nations Unies ko k'olu t'a kalama donc ni Nations Unies t'a kalama an ka kɛ hɔrɔn ye ni Nations Unies t'a kalama Alassane t'a kalama o tuma u nana mun na minnu bɛ k'a fɔ ko a don t'a bɔ ta o bɛɛ y'olu kungo de donc a b'a fɔ Alassane n'a ka bɔ ka yafa deli soit aw ka yafa deli Alassane place la an k'a lajɛ publiquement dɛ aw bɛ ka na hey Buye m'u minɛ Buye ma sɔrɔsiw minɛ Buye tɛ se k'u bila Aïdara m'u minɛ Aïdara tɛ se k'u bila soit la Baya m'u minɛ soit la Baya tɛ se Thiam m'u minɛ Thiam tɛ se k'u bila n y'a faamu Ismaïla Dramé ka famille m'u minɛ Bala Kale ka famille m'u minɛ Kuntalakaw m'u minɛ Silalakaw m'u minɛ i y'o faamuya wa Janelakaw m'u minɛ u minɛna mun de fɛ o tuma Alakira ka sariya la mɔgɔ dɔw ma don kaso la Alakira ka wagati sallallahu alaihi wa sallam Muhamadu ka wagati mɔgɔ dɔw ma ɲangiya Muhamadu ka wagati mɔgɔ dɔw ma yafa deli wa Muhamadu yɛrɛ ma mɔgɔw bila ka yafa deli wa Muhamadu yɛrɛ ka wagati la donc aw bɛ fɛ ka mun de kɛ silamɛya ko de don ka marifa ta k'i bɛna silamɛ dugu dɔ ci o de kama Bagayi Kunta ko Bagayi Kunta tɛ i y'a faamuya wa Amara Abdulayi Suwadu Amara Abdulayi Suwadu k'a dɔgɔkɛ ma ko ni Amara Abdulayi Suwadu a ko n bɛna taa tagama segin Mali la mais don dɔ bɛ na se cɛ dɔ bɛ na a bɛ na i yɔrɔ la cɛ in bɛ na ni diinɛ kɛlɛ ye a dun jahadi kɛlɛ n'a nana i sɔrɔ balo la i ka tugu cɛ in kɔ aw ka jahadi kɛlɛ kɛ mais n'a k'i ma k'aw ka taa dugu dɔ ci dugu min ni misiri bɛ i kana sɔn ka taa i y'o faamuya donc Alhaji Seku Umaru Tall ale de tun bɛ wele ko Mori Baranintigi Seku Umaru Futanko ani cɛ o cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ba kun ka i ba ye parce que ale tun bɛ waso n'a ba de ko i y'a faamuya wa ko Seku Umaru k'i fa ɲɔgɔn joli bɛ diɲɛ kɔnɔ Seku Umaru y'i bolo fa cɛncɛn na ka cɛncɛn bila ko ni cɛncɛn kisɛ da k'ale fa ɲɔgɔn na o de bɛ yen ko Seku Umaru k'e ba ɲɔgɔn joli bɛ diɲɛ kɔnɔ a y'a bolo wuli a ko ne ba kelen a ko ne ba kelen ne ba ɲɔgɔn tɛ Seku Umaru o de kama mɔgɔw bɛ boli talakaw nɔfɛ u t'a dɔn mun don u bɔra cɛbakɔrɔ mun na u yera cɛbakɔrɔ mun na u tanna ni cɛbakɔrɔ min a ba ani cɛw cɛ tun bɛ don kelen k'a bɛ fiɲɛ sama k'a bila a ba kun ka i ba ye a ba ye sɛgɛn min kɛ i ba ma kɛ Seku Umaru Futanke dalilu ye tiɲɛ ye ala ko ye tiɲɛ diinɛ ye tiɲɛ mais barika ye wulibali ye ni muso muɲuna a den bɛ barika wulibali don Seku Umaru ba ni muso o muso dara bamuna na Seku Umaru ba ye furu muɲu ka tɛmɛ i ba kan Seku Umaru ba ne Bala ko ten ale de tun b'a sinamuso ale de ko a cɛ ma ka cɛ wele ka sinamusow wele ko sinamusow k'a b'a ɲini a cɛ fɛ ko sinamusow ka baara dabila k'ale kelen bɛ du baara bɛɛ kɛ n'a wulila a b'u ka so fara a b'u ka fini ko i y'a faamu a bɛ taa lɔgɔ ɲini a bɛ lɔgɔ ci mais don kelen cɛ yɛrɛ ko a ma k'i bɛ ka nin bɛɛ kɛ ka da mun de kan Ayise ko den kelen de bɛ n bolo n'o ye Seku Umaru ye a barika ala k'a don Seku Umaru la o de kama Seku Umaru ni muso Seku Umaru la n terikɛ a bɛn ala cɛ Seku Umaru Futanke ni ko b'a fɔ a tɛ se ka s'a dan na cɛ kun tɛ don ale de kan Seku Umaru Futanke cɛ tɛ don ale kan tellement que musokɔrɔba muɲunen don a bɛ sinamusow ka baara kɛ sinamusow de ye erreur kɛ ka Seydou wele k'a sigi k'an b'a ɲini fɛ k'i ka don Ayise kan wa o dongo kelen o de kɛra kɔnɔ ye aw bɛ Seku Umaru Futanke dɔn aw bɛ silamɛya dɔn aw bɛ taa dɔn Seku Umaru Futanke ne ko n bɛ Seku Umaru fɔ n bɛ dugu jala ka talakaw bɛɛ lajɛlen fo ka Kureshi Tall fo États-Unis ka talakaw fo Bandiagara Segu Bamako France ka talakaw fo i y'a fɔ ATT Buguni na ok an bɛ tɛmɛ donc alhamdulilayi arabil alamina ko ni n'a nana
ko ibi tuwa ko mais na ko ko ka ta dugu do kele ko misiri be dugu mina ki kana so tu vois donc et Amara Abdoulaye Souadou kelen ko fo ki kana so oh aw bi ka deli ke ko ka mogo munu bla ne ko atu nyininga wa misiri misiri ni ya ye Côte d'Ivoire o karamogo te Côte d'Ivoire kuru karabe aslame douté a almam douté a walidou douté billahi ni ko ni te malien I karamogo e malien billahi islamia farafina dam nena Mali de la le première université ne bala ko tento wa o kera ya fa en 1100 depuis 1100 donc avant 1100 wa sur islamia be Mali de la billahi wa sur islamia be Mali de la ne bala ko te mogo folo me kuranɛ durusa kuna farafin folo me kuranɛ durusa kuna o de drame lakaw mais munu nana ni islamia o le be wule ko kunta kuntihu abado mogo bina islamia fo awnya donc naw ko masake ni fo ni dore ma fo kaka boka yafa deli aw bina yafa deli masake place la muna aw bina yafa deli la place la muna aw ba fo de ko masake ka boka yafa deli donc Mali dina nyamogo munu nana Côte d'Ivoire dina nyamogo munu nana nunu Mali dina nyamogo yo nyogon soro u be bena munka odi Alassane ka boka yafa deli yo fama dina koto la Qur'an jigin koto la aw kumana asimu fe togo alhamdulillah abe aw ka baraketa kala ka barka do islam ala ka jamana fla kala ala ka jamana fla kan be ala ka kele dasa sino Alassane ka boka yafa deli abana do rete fo yo kokui nu banoma Ousmane Chérif Madan Aïdara e folo nu wa nyamogo bache nu banoma adina nyamogo swala bayan nu a umo damu nana amo islam dabo ko mu nga Quran be bu no kama ya fama wa mu be wajuli ka katama be ka Aïdara bo mine yo fa mu me chefo nu be mai watara bo mine jeni munu bala olu ni swala baya bake sufi bla rara saman mu mu telo ni sufi bla bate ni kurche nyamogo do ayere ka jamber di gens ya fa anga je sais pas comment to ere e ala anga chrétien nyamogo abe bokui abana unana mobili mna ame chauffeur do labo kama senimo ya va bon sutrama chauffeur buga senimo ya va senimo be bo kama OK voilà donc a fleni abana sino aw ni be itachi wa mo lu fina faruka c'est tout donc dine nyamogo aw be fa kwa bonya ala kila ko tien ala ko tien Muhammad ko tien donc yafa ko tien do mais yafa deli ne fora ko uka président ga boka yafa deli abana Now ye asimu nega asimu ya faruma ji jugoro asimu abe foko asimu tai galo mais nous sonaka ya fa de loba ira ko jobe asimu de bolo donc do awe tien ala ka karsa tanye nenta e mogoto fo yo fama wa mogote den donc a koshima do awe tien ala ka karsa tanye nenta e mogoto fo ni san kulukulu la mogoti bolo da mogo kuna be bolo bi kunela OK donc nie tien jebon golo kay ne kana balaba haklina nene wa asimu fona fa ka do asimu tate Mali Asim tate Mali ala ye asim ke jamana nyemo aman kusani malien be OK avec atatom na ni ne malien kwa idée donc asimu fana tigi de be asim na no ye Mali donye tigi de be asimu na yafa dogo de be asim na asimu fana te yafa togo ke yafa togo munu ya asimu kokoroma dondo ko asim tai che asimu te yafa kolu ke galontikela ni kalabanti donye asim be to dala kan koro de ko de dine